fo ka wale ɲumando dante foli mina o bisimila ondu teleka kunafondi kɛnɛ kan an bɛ jouer kalo tile 16 la san 2023 kunnafoni ye ale dili wagati seli kabini san 2020 o wagati la jouer kalo tile 11 ani a 12 kasara dɔ kun kɛra hanga jamana na ni o benani Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ ala o ka fanga wagati o kasara nunu senfɛ mɔgɔ dɔw bɛ minnu sara ani dɔw yɛrɛ bɛ minnu sɛbɛkɔrɔ jugina hukumu kɔnɔna na jɛkulu dɔ sigira sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko collectif des victimes des événements dits 10, 11 et 12 juillet 2020. O kɔnɔna na u ye kuranɛ kalan ka o kɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 9 u ye kuranɛ kalan kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma ni o kɛra Badalabugu a kɛnɛ yɛrɛ kan M5 RFP mɔgɔw olu ka bolofara dɔw kun bɛ a kɛnɛ kan Maître Mutaga Tal ani mouvement yɛrɛwolo ni o ye Umar Timbini olu kun bɛ a kɛnɛ kan ani fana kasara ye mɔgɔw minnu sɔrɔ olu ka denbaya dɔw yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan u ye laɲini dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma o laɲini ninnu cɛla o dɔ ye ka welewele dalase u ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu jugina u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ walasa hali bi u bɛ se ka furakɛ ka ɲa cogoya min na a filanan muso minnu bɛ yen ni olu ye filiyabagatɔw ye n'u bɛ denbaya 14 kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ani a sabanan kiri fana ko ka se ka kɛ nin ko la hali bi ko mɔgɔ minnu ye nin waleya in kɛ minnu ye u bilala ani minnu yɛrɛ y'a waleya cɛjugu kɛ k'olu ka taa an ka jamana kiribulon mɔgɔw ɲɛma olu ka ɲangini da u ka u ni min ka kan an ka jamana wurumasiri tabagaw olu ka kunnafonidiso ɲɛmɔgɔba ni o ye Colonel Sulemani Danbele DIRPA la ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka finitigilakaw olu ye baara minnu kɛ juin kalo wagati kɔnɔna a ka o laseli ninnu kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko banbagaci 51 ko de fagara an ka finitigilakaw fɛ 55 ko sigana mɔgɔ o hakɛya ko olu minɛna ni ka ɲininkali kɛ u la ani an ka finitigilakaw yɛrɛ ka fanfɛla ye ko mɔgɔ 6 o de fagara ani fana ko mɔgɔ 2 olu de jogina o tɛmɛnen kɔfɛ fana an dafɛ dugu jamana wɛrɛ kan olu ka kunnafonidiso la bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la u kun ye a fɔ k'an ka finitigilakaw ye banbagaci jɛkulu dɔw ɲɛmɔgɔ ko ka olu bila Mali otaji dɔw kunkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ko sabula mɔgɔ tɛ se ka banbagaci k'a kɛlɛ ani ka tila ka a labila juillet kalo tile 10 o tɛmɛnen Segukaw fɛ an ka jamana wurumasiri tabagaw o ye sigana mɔgɔ 2 ka o minɛ ni o kɛra office du Niger la ko ni sigana mɔgɔ 2 banbagaci ko a bolodalen kun don u bolo k'u bɛna Siribala pont ka o tiɲɛ juillet kalo tile 10 o tɛmɛnen Bafulabe ale ni Kitakaw fɛ kapapɛrɛn o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 6 olu ni tanyala min kɛra Bafulabekaw ta la juillet kalo tile 10 su Bajuge kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajuge ale bɛ Bamafele o commune de fɛ ni o ye Bafulabe cercle dɔ ye mɔgɔ 3 o de ni tanyala kapapɛrɛn bolo minnu sara u taara ni olu ye Manantali o morgue la o tɛmɛnen kɔfɛ Kitakaw fɛ olu ta kɛra ni don kofɔlen kelen na ni olu yɛrɛ kapapɛrɛn kɛra Kita mara min na a bɛ fɔ o de ma ko Dumbakura mɔgɔ 3 de fana sara o yɔrɔ in na juillet kalo tile 12 ni o bɛnna araba ma sɔgɔmada joona fɛ an ka jamana wurumasiri tabagaw olu kun bɛ ka suman ta ni ka taga ni o ye Sugulonkaw fɛ yen o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko banbagaci dɔw k'u kun bɛna bingali wale ta ka ɲɛsin o ma chef d'état-major général des armées ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ani duguma kɛlɛkɛcɛw k'olu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni a ko sera ka dan sira la a ma se ka kɛ o la o senfɛ fana ko min ye banbagaciw ka fanfɛla ye ko mɔgɔ 22 an ka finitigilakaw k'u ye o de faga ani u ka kɛlɛkɛminɛ dɔw o sera k'a lasɔrɔ ni o dɔ ye a ka 47 o 14 ani ko PKM ani PKM o 3 ani u bololaminɛw wɛrɛ fana ka fara moto 12 fana kan banbagaciw ta kan ka finitigilakaw ye o tiɲɛ ni an ka finitigilakaw olu yɛrɛ ka yɔrɔ fanfɛla ko mɔgɔ 3 de jugina dɔɔni k'u taara ni olu ye Sevare lapitaniso la ani fana k'u ka mobili 2 ko o yɔrɔ dɔ de fana tiɲɛna Madame Sidibe Rokia Doumbia ni caman b'a dɔn tɔgɔ min na Madame Vichère walima Rose Pavron a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ ale minɛna ka datugu a ka kiri kun bolodalen don
juillet kalo tile 12 tɛmɛnen na ni o kun bɛnna araba don ma nka kiri o bɔra a dɔgɔkɔrɔ o sababuya kɛ mɔgɔ min kun kan ka kiri kɛ ko o bɔra a jɔyɔrɔ la ale falela mɔgɔ wɛrɛ la o senfɛ a ka kiri o ye a bila juillet kalo tile 19 nata la ni o kan ka bɛn araba ma san 2023 hakili jiginna jalakili minnu yɛrɛ talen don ka a sɛgɛrɛ o dɔ ye ka fitinɛ ka o don jamana kɔnɔ ani fana ko ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin an ka jamana marabaga ma. N'an bɔra yen an bɛ taga kokan kibaru la ni o ye Côte d'Ivoire jamana ye u ka gouvernement ka kuma lasela Amadu Kulubali ale bɔra ka kuma a ka laseli kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ san avril kalo tile fɔlɔ san 2023 ani fana fo ka taa se juillet kalo tile 10 ma san 2023 ɲinɛ san kɔnɔ ko sanji o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 30 ɲɔgɔn na ko olu de sara ani ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu tununa ani dɔw bololafɛn ko o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna. Araba sɔgɔmada joona fɛ juillet kalo tile 12 Senegalikaw fɛ yen nɔ Saint-Louis ni o ye Senegal kɔrɔnfɛn yanfan dɔ ye ko kurun dafirila ni mɔgɔ dɔw ye o kurun dafirili senfɛ ko mɔgɔ 6 de nin tanyala ani mɔgɔ 4 ko olu sera ka lakisi nka ko ɲinini bɛ ka kɛ ji la hali bi ni mɔgɔ wɛrɛw sera ka lasɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ minnu ye ni kunnafoni di olu ye a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka a perepere latigɛ k'a fɔ ko n'a sɔrɔ tungarankew don walima ko ni o tɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ONG dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Caminado Frontiera olu ye a ladɔnniya k'a fɔ ko tungaranke dɔw k'olu ye weleli kɛ u ma ni ka u ladɔnniya k'a fɔ ko kurun 3 ko u de wulila ni mɔgɔ ye ko minnu kibaruya ma se ka lakodɔn wa a kurun 3 ninnu kɔnɔ ko mɔgɔ hakɛya minnu bɛ a la ko ni u bɛɛ lajɛlen k'u bɛ taga bɛn mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna de ma ko dɔ bɛ yen nɔ ko wulila kabini juin kalo tile 27 ni o bɔra Kafountine ni o ye Senegal dugu dɔ ye ko mɔgɔ 200 de bɛ ale kurun kɔnɔna na ani ko tɔ 2 ninnu ko olu bɔra Senegal dugu wɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko bu ko o kibaruya ko ma se ka lasɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi Senegal kunnafoni di so wɛrɛ olu ye a yira k'a fɔ ko ni kunnafoni minnu bɔra k'olu tɛ ko kalama o koɲa la. N'an bɔra yen an bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ kan Mali ale ni Angola o sinfilakaw musomanw ni u si bɛ taa san 16 la basiketikɛlaw olu kun bɛ ɲɔgɔn dan na basiketi la Mali ale ye sebaya sɔrɔ Angola kan Mali ye 80 sɔrɔ ni Angola ale ye 32 de sɔrɔ. Hali bi farikolo ɲɛnajɛ Mali ani Uranda cɛlakaw basiketi ta fan sira fɛ olu kun bɛ ɲɔgɔn dan na Mali ye sebaya sɔrɔ Uranda fana kan Mali hakɛya min sɔrɔ o bɛnna 76 ma min ye Uranda ye ale ta kɛra 72 ma. Anw minnu kun bɛ k'an lajɛ ani k'an lamɛn an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an bɛ foli lase aw ma dan tɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka foli lase fana an ka dibila baaraw kɛbagaw ma minnu cɛsirilen don sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la walasa a bɛ se ka to k'an lamɛn ani k'an lajɛ cogoya min na o bɔlen kɔfɛ ni aw bɛ fɛ ka to k'an ka kunnafoni lajɛ min ni Ondu Tele ko jabaranin fana ta kɔfɛ a bɛ se k'an sɔrɔ Mifa Production u ka page sanfɛla la Facebook ni YouTube olu ni an ɲɔgɔnna caman a bɛ se k'an sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ala ka basigi ni bɛn ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la ka nɔgɔya kɛ banbagatɔw ye ka lahara sɔn sumaya an ka forow bɛɛ lajɛlen a kan bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.